laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbiliboli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDM SA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDM SA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛ walew ko fɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDM SA mun ka surun aw la aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔn ka wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka mun bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Ni bɛ wari ci i bɛ wari ci nɔgɔya la ni bɛ wari da i bɛ wari da nɔgɔya la sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan
ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'o tɔgɔ sɛbɛ. Ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta. Awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. Filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye ntɛnɛn ye min ye avril kalo ale tile 20 o ye bi ye san 2026 selifurancɛ kalo ale tile 3 ye bi ye fala ye an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn maa minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ Mali kɔ ka diɲɛ fan 14 k'aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma. Bi sɔgɔma an ka baabu bɛna tali kɛ armée ale ka wulikajɔ min kɛra Kayi mara kɔnɔna na wulikajɔ min n'a kɛra se ani wasa ye an bɛ se k'a fɔ nin tile fila in na armée kɔni ye taabolo falen pewu fiɲɛ tigɛlen don Bamajɔnɛ ɲugawalekɛbaw la yɔrɔ caman na an ka jamana kɔnɔ kibaruya laban minnu sɔrɔla an bolo an n'an da don o la bi sɔgɔmada in na ekɔliden 2 ɲɔnɔnkaw fɛ yen k'olu gɛnna ka bɔ ekɔli la pewu ka ti jɔ nka tɔ fɔ fɔlɔ ko Mali ekɔliso si kana u ta tuguni ekɔlidenya la k'u bina musomanin dɔ kan y'a kuma faamu sisan wa ɲɔnɔ o kɛra ɲɔnɔ AES ni CEDEAO ɲɛŋɛ o kɛra Togokaw fɛ fala ye silamɛ diinɛ musow faralen ɲɔgɔn kan olu ka tɔnba n'o ye ina fɛn min ye ale ye a ka san 30 ɲɛnamaya sibiri don a yɛrɛ jabala la garibali wulili fala ye denkura bɔlen no ngɔyɔ la dɛ nka min ye wulili an bɛ da o ma fɔlɔ yani a ko tɔ ka ɲɛ fala ye garibali ye dugu de ye koyi dan foyi tɛ ale la falajɛ garibali maa min bɛ yen i kɔni bɛ se ka dɔ fɔ ten dɛ k'a fɔ ko nin y'a hakɛya déplacé bɛ taa 15 000 la yɔrɔ min na kɔni yɔrɔ kɔni o tɔ kɔni maa t'o hakɛ fɔ o sen tɛ anw minnu yɛrɛ kɛlen don kun don k'an ka boîte de nuit dayɛlɛ ye an ka garabaliw k'olu fana dayɛlɛ ye garabali kɔnɔ an fana tun y'olu sigi églises b'a kɔnɔ misiriw b'a kɔnɔ jardin d'enfants b'a kɔnɔ o ko bɔra la u b'u jɔ a ko kɔrɔ fala ye anw ye kunnafoni fɔlɔ minnu sɔrɔ an dun y'a fɔ k'an ka taa n'a ko in ye dɔɔni dɔɔni parce que nin ko in halisa a ma ban Afrique du Sud kun kalikan de ye ka kamalen bila ka taa Benin koyi Niger jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri n'o ye Yago ye ale ye ɲɛfɔli k'a la ka to Togokaw olu fɛ yen États-Unis ni Pakistan Iran ɲɛŋɛ bureau fala a bɛ kɛ Pakistankaw fɛ yen Trump kɔni y'a jira sa ko ni fɛn ma bɔ a la k'ale ye kɛlɛ bila yɔrɔ min k'a b'a ta ye n'Ala sɔnna a ma tile kɔnɔna na an na jaabi sɔrɔ o ko la nin y'an donkan ye ka Segukaw ka dangele k'ale fo k'a waleɲuman dɔn min ye jeli Sangoyi ye k'a fana fo n'o inspecteur Sangoyi ye ka min ye Eriko Tradi ani jeli tɔnba ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen fo n'o ye Koyita ye a n'a ka maaw olu bɛɛ lajɛlen fo Segu kɔnɔna na fala ye Dagamayi Sanba fana fo primature la min ye primature kɔnɔna na fana an dɔgɔkɛ bɛ n'o ye Dirisa Kananba ye k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ min ye Jaba Sidibe k'a fo Sarilakaw ka sigi la Monsieur le ministre le jeune Thierno Oumar Assi Diallo k'an ka sɔgɔmada foli bɛ se a ma bi min ye Siriman Bacile k'ale fana fo maire n'o ye Seydou Sakɔ ye ka bɔ Jalafarakaw fɛ a n'a ka baarakɛlaw n'a ka dugudenw bɛɛ lajɛlen k'olu fana fo k'u waleɲuman dɔn an tɛ sɛgɛn foli la ka ɲɛsin Siriman Bacili fana ma sigida 4nan maire kɔrɔ ka Bayiba fo mairie du district kɔnɔna na Sori Kɛmɛso Amadu Gasama k'ale fana fo fala ye garabali cɛ kelen i t'o dɔn dɛ boucher do sogo feerela do lɔgɔ feerela do charbon feerela do a bɛ gazi feere wa katakatanin fana b'a bolo a tɔgɔ de ko garabali cɛ kelen u tɛ fɛ ka fɔ ko cɛ kelen bolo caman quoi n'i ko fɛn o fɛn a b'a kɛ a bɛ bosoli kɛ a bɛ wɔrɔli kɛ a bɛ nka ale ka minɛnw fala ye olu cɛni ma nɔgɔya dɛ Ala ka tile hɛrɛ d'an bɛɛ lajɛlen ma nin y'an donkan ye bi sɔgɔma in na
falai bi sɔgɔma in na ne kɔnɔ gannen don dɛ falai bi sɔgɔmada in na ne jɔrɔlen don bi sɔgɔmada in na a bɛ n'a fɔ maakɔrɔw ka kuma fɔlen kura anw na dɛ ko fɛn min man ka kɛ I balolen ɲɛna ni o bɛ ka kɛ I yɛrɛ ɲɛnama sigilen k'i kan ka miiri ka taasi anw ka jamanajɛw bɛ cogo di bi falai ngan tɛ faamaw taw ma dɛ ngan tɛ lajɛw ma minnu bɛ kɛ kuluba ngan tɛ lajɛw ma minnu bɛ kɛ primature la falai anw yɛrɛ kungo lajɛw kow bɛ cogo di bi n'i y'an ka jamana ta k'a lajɛ an ka duguba kɔnɔnaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ misali ta Bamakɔ ka falai maaw ko min ye karidon ye Amadu ni Mariam y'a dɔnkili da k'o ye kɔɲɔdon ye Bamakɔ kɔnɔna na falai n'o ye kɔɲɔdon ye o kɔrɔ o ye nisɔndiyadon ye o ye ɲagaridon ye nka bi maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ko la kɔlɔsi kɛ u ko k'an ka laadaw an ka tabiyaw an ka taabolow an ka maanifinya ko kɛcogo a bɛɛ lajɛlen ferekete yɛlɛmalen don Bamakɔkaw fɛ yan k'a sabu kɛ mun ye kaalisi wari ligiri falai ni donna Bamakɔ kɔnɔ karidonyaw fɛ janaja denguni kɔɲɔ lajɛ wɛrɛw a si tɛ se ka dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na k'a sabu kɛ mun ye n'i taara kɔɲɔkɛyɔrɔ bafulu bɛ yen chaise bɛ yen min ye humidificateurs bɛ yen bi na a kɛlen don chapiteaux ye sumabara bɛ fiyɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ n'i taara kɔɲɔyɔrɔ la o bɛ yen cogo min denkulikɛyɔrɔ fana bɛ yen ten cogo la falai wa n'i taara janaja fana na bafulu bɛ yen mikoro bɛ yen wa fɔ u bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn kelen min na falai o ye zaamɛ ye ko Bamakɔ bilama bɛ cogo di falai janajakɛyɔrɔw denkulikɛyɔrɔw kɔɲɔkɛyɔrɔw Bamakɔ kɔnɔ bi ko maa min bɛ se k'u dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na falai ko fo ni e kɛra ko in labɛnbaa ye dɛ n'o tɛ k'a bɛɛ lajɛlen ye kelen ye donfini kelen b'u bɛɛ lajɛlen kan na Ala ka n'i ci I ka sanga cortège ani anw ka mariage cortège ka bɛn fɛn min b'an bɔ ɲɔgɔn na dɔrɔn o ye kɔrɔbiyari ye n'o tɛ an b'an foroki maa si tɛ jɔ maa ye falai anw jini a ma mɛn san 1980 sanw k'a daminɛ olu la ka na ni banni kun kɛra anw ka lɔgɔlita sira ka falai u kun bɛ taa munumunu n'an ye de nka bi jakartatigiw b'an sigilen cɛ si k'an to janaja la koyi fo n'a sɔrɔ an ye suseli daminɛ n'o tɛ u b'u jɔ su yɛrɛ ɲɛfɛ ko n'u y'a ta ka bɔ yen k'u bɛ tɛmɛ k'o tuma k'an bɛ ka taa min an k'an yɛrɛ ɲininka bi an bɛ ka taa min o janaja kɛnɛ fana ka falai n'i fatura tiɲɛ na a bɛ fɔ ko Ala y'i ka kalifa minɛ I la falai tiɲɛ na I ka kalifa minɛ I la han sabula mun na anw bɛ girin k'a fɔ k'an bɛ sukoya labɛn an bɛ fure koli kɛ an bɛ fure labɛnni kɛ an bɛ taa janaja la dɔw bɛ yen olu bɛ ka mun filɛ so joli b'a bolo du joli b'a bolo an bɛ se ka mun sɔrɔ u ye mun tobi mun ni mun nana chaise ko bɛ cogo di basi ko bɛ cogo di moriw ka wari ko bɛ cogo di tile fila saraka bɛ bɔ tile wolonwula saraka bɛ tile 7 saraka bɔ falai o bɛɛ kana jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ o ye dɔw hamina ko ye a ye bita kɛ tile 3 saraka ye tile 7 an b'o fana kɛ an bɛ tile 40 kɛ nin bɛɛ ye wari bɔ sira ni wari ɲini sira ye falai su kunna wa bɛɛ lajɛlen na juguman ye min ye I bɛ dɔw kumakan mɛn ten o tuma aw ka zaamɛ tɛna wa janajakɛyɔrɔ n'an taara kaburudo la falai n'a fɔra ko kaburu dingɛnin ka dɔgɔ dɔw b'a fɔ ko o kumana ko minnu nana kaburu sen k'olu kun ɲɛ bɛ mini hali k'an jɔ k'an muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ kaburudon na ko alimami k'e ka fatiya in janyana dɛ anw peresiri na an kan ka taa baarakɛyɔrɔ n'an bɔra an bɛ taa baarakɛyɔrɔ I dun filɛ nin dɔ dayɔrɔ laban na dɛ a kun bɛ baara la dɛ k'an ka maanifinya bɛ ka kɛ cogo di bi n'i taara kɔɲɔyɔrɔw la falai I bɛ mun ye o ye npogotigiw ye kabini kɔɲɔ tile kelen dɔgɔkun kelen olu bɛna sabari sigi k'o dasiri daminɛ su ani tile maa minnu bɛ yen n'o ma diya olu ye min ka d'u ye o k'o kɛ nka bɛɛ ɲinɛna k'a fɔ ko sabari k'a kɔnnen don Bamakɔ kɔnɔna na yan wa sariya fana bɛ yen dɛ nka bi npogotigi ti don kɔɲɔ na n'o filamaw ma fara ɲɔgɔn kan don kelen k'a daminɛ kabini lazara fo ka taa se fajiri ma u bɛ sabari dasi fo ni maa kɛra kare kɔnɔ n'o ko k'a y'a wuli dɛ
o nana fara kɔɲɔ kan o sen tɛ ko uniforme fala ye uniforme kun kɛ kun ye mun ye anw minnu ka denkuli don anw minnu ka kɔɲɔ don an k'an dɔn k'a fɔ ko n'i ye nin ye maa min kana ko y'an dɔ ye k'an bɛɛ lajɛlen ye kelen ye nka bi uniforme bɔra kelen na a kɛra 2 ye a kɛra 3 ye a yɛrɛ kɛra sa dan t'a la tuguni yɛrɛ i b'a mɛn musow de da o kuma fɔlila fala ye ne y'a k'u ye ko ne fana ta sɔrɔ k'a k'a ɲɔgɔnna kɛ n ye n k'a bɔra hinɛ na koyi ne bɛ k'an yɛrɛ ɲininka nin bɛɛ bɛ ka kɛ jamana kelen min kɔnɔ o jamana kelen de kɔnɔna na tuguni maaw b'a la ko furusa ka ca aw yɛrɛ ye furusa k'a sɔrɔ furu ma siri aw bɛ fɛ ka furu jumɛn ka sinsin barika min bɛ furu la furu kan ka siri kun min kama furu yɛrɛ ye ko min ye furu yɛrɛ tɛ sɔn minnu ma aw y'o bɛɛ kɛ yanni furu ka siri k'u donna kɔɲɔso la dɔrɔn fala ye ko cɛnin da n'a ka whatsapp ye k'a ni muso wɛrɛ bɛ ka kuma maɲamakan dɛsɛlen don u bɛɛ lajɛlen la ne ko n ko a bɛ ka ɲɔgɔn da cogo min sisan a ye sabali fala ye n'an taara denkuli kɛnɛ kan o ye anw ka kɛnɛ ye anw an'an ka kɔlɔsiw kɔni yen kɔni maa t'an dala minɛ ye dɛ o ko bɛɛ lajɛlen b'an bolo nka an fana tɛ taa n'an ka mɔntɔgɔla ma dilan ka d'an ma dɛ alimami ka woro alimami ka saga alimami ka sogo alimami ka sɔ o bɛɛ bɛ bɔ fala ye fatiya talaw ta bɛ bɔ kuranɛ jiginnaw ta bɛ bɔ nin bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ tuguni anw minnu sigilen don an fana b'a fɔ ko an ka kafe mɛnna han i b'a fɔ k'an ta ko tɛ den kundili ye an ka laadaw tiɲɛna an ka tabiyaw tiɲɛna an ka maanifiyaw tiɲɛna fala ye fɛn kelen kɔni bɛ yen ne b'a ɲini mali ɲɛmaaw fɛ u ka fɛɛrɛ ɲini o la ni kɔɲɔko daminɛna anw fɛ yan anw dɔrɔn de fɛ yan bi furu bɛ siri siɲɛ 3 nka a bɛ sa yɔrɔ kelen mɛriw b'an ka furu siri mɛriw tɛ se ka furu sa an bɛ taa alimamiw fɛ yen alimamiw tɛ se ka furu sa somaw ni limanaw bɛ sigi ko bi ye karisa ka woro tila ye olu tɛ se ka woro fara ɲɔgɔn kan tuguni nka an bɛ taa tribunal de la ka taa furu sa ye ala ni kiiritigɛlaw sababu sabula n'an nufiɲɛw bɔra ka n'an ma ɲɔgɔn faamu n'an taara u b'a fɔ ko a tɛ se ka taa o cogo la dɛ a t'a sigi a ka hakili jagabɔ kalo 3 b'a bolo n'o tɛ n'i y'a da dɔw ma an t'a dɔn a bɛɛ lajɛlen ka dafiri ka ban pewu nin bɛɛ la dɔw bɛ yen olu ka sira tɛ jamanajɛ la u ka sira tɛ mɔgɔ kungo la u dan ye dɔrɔn ka message ta dɔrɔn k'a fɔ ko ala ka furu ni si bɛɛ k'o ci ma ye u ti bolomafara la u ti taali la u tɛ foyi la jeunes yɛrɛ sisan ala ka hinɛ la rip u b'o k'i ka communiqué su jukɔrɔ olu taalen i ka janaja kɛnɛ kan fala ye o fana bɔlɔlɔ ka bi temps tɛ n bolo n tɛ se ka taa yɔrɔ la an ka ciw ka ca nka tiktok temps bɛ yen ɲɔgɔlɔnbɔla minnu bɛ fani ni banni na don o don olu ka lajɛli temps bɛ yen mali de la i b'a ye fala ye ni maaw ye ɲɔgɔlɔn kɛ n'u ma nɛni k'a kɔnɔ u t'a dɔn k'u ye ɲɔgɔlɔn kɛ o bɔlɔlɔ kelen de sanfɛ fala ye i bɛ den ye ka fa ani ba k'a bɛɛ lajɛlen buruja k'o ye ɲagalɔn ye o bɛ ka misali sugu jumɛn di anw ma o bɛ taa wolo mun na an ka hakili to an yɛrɛ la an ka jamana bɛ ka taa sira min fɛ nin ye anw ko n ko ala ka hinɛ anw na anw yɛrɛ tɛ ka hinɛ ɲɔgɔn na ala bɛ hinɛ anw na ko mun kɛra anw minnu yɛrɛ bi yan anw tɛ ka hinɛ ɲɔgɔn na an tɛ ka ɲɔgɔn makari minɛ kɔɲɔ kelen uniforme 3 fala ye denkuli fana uniforme janaja kɛyɔrɔ kini tobi su somaw bɛ kɔnɔgan na tuma min na dɔw fana bɛna ka bɔ dugu la n'u nana fana u bɛ to aw fɛ yen tile 2 tile 3 u t'a to b'a fɔ ko passe t'olu bolo a dun fɔra ko yafa kɛra jama ma kabini janaja kɛ don k'a k'olu t'a la dɛ k'olu bɔra dugu la ka na de olu bolo wari bɛɛ bɛ ban ka tila ka k'i kun donni ye tuguni k'an ka hinɛ ɲɔgɔn na hali bi an b'a ɲini an ka moriw fɛ k'a ɲini an ka jamana laadalatigiw fɛ k'a ɲini an ka jamana ɲɛmaaw fɛ k'a ɲini an ka jamana musow fɛ fala nin ko in bɛɛ ne t'a bɔ musow kun ni musow y'u jɔ u jɔ furusa bɛ caya parce que musow de bɛ ka furu ɲɛnabɔ n tɛ dutigiw kun ye dutigi ye waati min a kun tɛ nana ka ni ɲɛjuru bɔ ne na dɛ ne bɛ ka n da fɔ ne bɛ ka n da fɔ ne kan de e ma ko ye n'o tɛ kɔɲɔ kungoli kɛnɛw kan u bɛ ka filen minnu fana ta olu fana t'a ye koyi sɔgɔmada in na fala ye nin ye cadeau mondial de ye koyi an bɛɛ de bɛ nin kɔnɔ wa i si de ye bɛɛ i ka du kɔnɔ a f'i muso ɲɛna ko aw ka nin ko nin ko ko o tuma na k'e ɲɛ t'i denw na ko n'olu ta sera ko n'an ma nin kɛ maa t'a k'a ɲɛ koyi n'o nka n k'a kɛra jurudon ni juru sara ye wa o sen tɛ fala ye an ka pari la dɛ don dɔ n'an da don pariko la bi ta kɔni kun ye an ka laadala kow
u yɛlɛmali an yɛrɛ sigilen ɲɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ yan n tɛ se ka nkalon da ka da maa wɛrɛw la dɛ mais min ye Bamakɔ yan kunu ni kunasini n ye min ye ani bi ɲɛ bɛ min na fala n'aw m'anw kɔlɔsi denmisɛnnin bɛ sɔn ka anw su ta ka bila kɛrɛfɛ ka fɔ ko ci t'u tan t'u bolo dɛ an taatɔ filɛ sira min fɛ nin ye an su donni bɛ gɛlɛya dɛ fala ye parce que an yɛrɛ bɛ ka min bɛ ka k'an yɛrɛ ɲɛna n'an tɛ ka kuma a dun man ɲi maa si t'a fɔ k'a man ɲi bɛɛ bɛ taa ten bon su somɔgɔw yɛrɛ de ko ten o mais an de bɛ ka na an ka degun fara su somɔgɔw ka degun fana kan ala ka sababu ɲuman k'an bɛɛ lajɛlen tumutukaw n b'u fo sabula olu fɛ yen n'ala kɔni i ka kalifa minɛ fala ye ni ko wɛrɛ tɛ yen i tɛ si i si man di ye dɛ n'ala i ka kalifa minɛ 10 heures i mɛnɛ seli fana ye olu ta tɛ mara kɛ dɛ jeni fana bɛ ten cogo la k'a fɔ fana ko sanganbonda o t'olu fɛ yen dɛ ni fatura dugawu bɛ kɛ jama bɛ labila don kelen fatiya bɛ ta o y'a bannen nka anw fɛ yan ala ka sababu ɲuman k'an ye. C'est officiel. Bamako, on arrive. Si tu fais attention, pas moi je vais te gifler. Dugutigi, ni wari dafara e passé daka. Kasira dinamo. Sungalo, e kungolo ate. Dugu wari ko odiba, fo dugu andugu. Dun wara tade. O koni kuma tala sa. E ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita si de ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ wolomasiri tabaw ka dagatigi n'o ye balu kɛrɛtigi ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka armée ka wulikajɔ ni cɛsiri ni baaraba minnu bɛ senna ni pankuru ye ani dugumacɛw ye o wulikajɔ nafaba yer'o la Bamajɔ ni ɲugawalekɛbaw ka t'olu juguya la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Yoro di Sahel ale lagamanekaw fɛ yen o waati kelen na min ye Bamajɔ ni ɲugawalekɛbaw ye u gɔndɔrɔlen kun do fana ani sɛgɛsɛgɛliw fana tun kɛlen do an ka kɛlɛkɛcɛw fɛ duguma yaasa u bololaminɛw ka se ka olu fana daraki u la fala ye o de hukumu kɔnɔna na sa wulikajɔ min kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la kungokolo fandanbada kɔnɔna lagamanekaw fɛ yen o wulikajɔ wolola min na o de jaabi filɛ nin ye min ye citerne kungolo 2 o darakira ka b'u bolo pick-up kelen tun b'a la duguta mobili ncinin dɔ tun b'a la min ye Toyota a bɛ fɔ ma ko Land Cruiser o tun b'a la moto 14 katakatani kelen ale ni u bololaminɛw caman ba de armée nin bɛɛ lajɛlen salo ka taa n'a ye Yoro di Sahel kaw olu fɛ yen wulikajɔ in kuncɛlen
bamanci wale ni juga wale ke ba fɛn ma dogo tu kɔnɔna na y'olu bɛɛ lajɛlen fa k'u ban pewu o la sa o don kelen fana na baro kɛlɛtigi ka bataki kɔnɔna na a ko sa min ye kilomɛtiri 82 ka taa Kidali ale kɔrɔfɛ fan fɛ mɔbili 3 fana kun dogolen no tu dɔ kɔrɔla la ye bamanci wale ni juga wale kɛbaw ka mɔbili do fala ye bɛlɛ ni u tun bɛ o la armée y'i to sankolo la ka kibaruya bila u ma k'u bɛɛ lajɛlen nɔɔni ka tɛmɛ n'a yɛrɛ ye i ko ma kɛ baro kɛlɛtigi ko sa ko k'a da jamanadenw tulo kan wulikajɔ ni cɛsiri bɛ armée bolo bi fan 14 bɛɛ lajɛlen don laɲini bamanci wale ni juga wale kɛbaw k'u ɲini k'u ka ko bɛɛ lajɛlen ba jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min fala yɛlɛmanikaw Tɛnkudugu n'a Bolomadadugu Ɲoro ni Sahel minnu bɛ siraba ta Jemakaw maa minnu bɛ sira ka fala ye u ko bi alhamdulilayi taa ni ka seginw bɛ ka kɛ cogo min armée kɛlen don ka wulikajɔ min kɛ n'u ye nin kɔni don sen na wa olu bɛ min ɲini olu ti kuran ɲini u ti ji ɲini u ka se ka bɔ u ka to kɔnɔ u dogolen i ko toto ka se ka taa u ka maamagoɲɛ baaraw la olu bɛ k'o de ɲini u ka se u ka kungow sɔrɔ ka se u ka kɔlɔndaw sɔrɔ ka se u ka baarakɛyɔrɔw sɔrɔ ka taa ni ka se u kɛ dugu ni ɲɔgɔn cɛ ka duwajɔw kɛ i n'a fɔ u b'a kɛ cogo min na kɔrɔlen ninnu maa minnu nalen filɛ nin ni u taalen don nin waati in na fala ye ko armée kana nin de bila fiyewu koyi u bɛ ka taa ni ka se min kɛ bi yɛlɛmani n'a marabolo la waati bɛɛ lajɛlen na dɔgɔkun kɔnɔ ani tile kɔnɔ siɲɛ 2 in dugudenw ko k'o kɔni bɛ ka fo olu la bi dɛ sabula olu yɛrɛ b'a dɔn u ye min di jaga la o donc ko armée baara taabolo k'a ka ɲi n'an bɔra an bɛna Bamakɔ an bɛ taa Kɛnzanbugukaw fɛ yen Kɛnzanbugu i b'a dɔn k'a fɔ k'ale polisiso a tɔgɔkɔrɔ kun ye 3e arrondissement ye fala ye bi na sa min ye Kɛnzanbugu polisiso ye a yirala sa k'a fɔ ko kabini kalo tile 12 maa 2 bɛ siganama 2 tɛgɛ dara olu ka sabula k'u ye dɔ ka saki puruti a la waleya in kɛra cogo di muso dɔ ale bɛ baara kɛ Cité du Niger kɔnɔna na kamalennin 2 de filɛ nin sa k'ale taatɔ to baarakɛyɔrɔ kalo tile 7 ka min ye ale ja papa saki ko puruti a la o ma taa foyi sɔrɔ a kɔnɔ ni latikɔlɔ ni verni tɛ dusumango ti fa togoninaw fala ye u tora o baro de la sa u bɛ k'o lakali ko fɛn yɛrɛ kun tɛ saki in kɔnɔ olu y'o fɔ o y'a sɔrɔ ja polisiw ka dɔ bɛ o kɛlen ka polisi fini bɔ pewu k'i sigi olu cɛla ye o bɛ k'i ka kafe min o wulila ka taa kuma in de bɛ ka kɛ sa a ti ka ban a nana fɔ polisiso yɛrɛ la sa muso nana ka na a ka damakɛsi kɛ polisiso la fala ye k'ale ka saki purutira la o y'a sɔrɔ polisiw ja olu y'o mɛn ka ban kamalennin 2 ye u taar'u ta u tɛgɛ ma cɔyi fɔlɔ san 14 nin ye petit l'enfant ye dɛ filanan n'o ye TD fala i ka kuma in nana nin ye MD ni TD de nin kɔni ye maa ninnu yɛrɛ directement de ye sigana foyi ti nin na nin kɔni nin y'u ye yɛrɛ de M kɔni n'o dɔn nka D kɔni ye jara ye u somaw do u bɛ ɲɔgɔn dɔn T fana n'o dɔn nka D TD san 18 a mana kɛ cogo cogo T dɔ jara kɔni do a na kɛ Tɔnbukutukaw ka T sa Gawukaw ka T kɔni jara do k'a jara Kolobakari a ye fasiya la ma polisiw y'u 2 bɛɛ lajɛlen minɛ ka na n'u ye fala ye u ko commissaire n'a ka brigade mɔgɔw ma ko fɛn kun t'a kɔnɔ koyi ko k'aw kɔni y'a puruti o fɛn b'a kɔnɔ fɛn t'a kɔnɔ a magoɲɛminɛnw b'a kɔnɔ o aw tun y'a ta min kama nin wari ti nin bolo nin ye baarakɛla de a ka verni n'a ka minɛnw de b'a kɔnɔ a n'a ka papiyew o la sa polisilakaw u y'u bila ka taga kiiri tigilamaw fɛ yen ko k'a ɲini dugudenw fɛ sa k'u hakili t'u yɛrɛ la n'u ye fɛn o fɛn ye n'o ye siganako ye u ka jɛ u ni polisiw ka se k'o baara kɛ sigidaw kɔnɔna na polisi n'i b'ale wele Mali fan 14 yaasa ka se k'i maamɔgɔw ɲɛnabɔ fala ye 101 101 comme Paul Berthe polisi direction b'a kɔnɔna na ale min bɛ communication ko kunna n'o ye kunnafonidiko ye an b'a fo sɛbɛn ale laseliko ɲuman na Kuluba faama sigiyɔrɔ la jamanakuntigi nin dɔgɔkun kɔnɔna na fala ye dɔgɔkun tɛmɛnen kɔnɔna na sanu sɛbɛnkura ka sanu da k'a dɔngala kari k'a bɛɛ lajɛlen kɛ papier bakuruba 1 ye ka tila k'o bila bɔlɔlɔ sira fɛ n'i bɛna na sanu bɔyɔrɔ ɲini sanu dilayɔrɔ ɲini sanu baara ɲini i ka t'i to a sɛbɛn yɔrɔ min na fala ye o kɛra masinba 1 bi ka sigi jamana kɔnɔ wa min ye a baara bɛɛ lajɛlen kɛra an yɛrɛ ka jamanadenw fɛ Général d'armée Asimi n'a ɲɛsinnen don fɛn ma bi ka fara wolomasiri tabaw ka ko ka fala ye sanuko in don a b'a ni kan dɛ ko fo an de ka bɔ tɔni 70 la ka n'a yɛrɛ sɔrɔ tɔni 100 kɔ la o fɛɛrɛw sigili de kɔnɔna na sa min ye cadastre in ye ale sigira sen kan majɛ fɛn fɛn tun bɛ kɔrɔlen na
u y'o bɛɛ lajɛlen sara ka bɔ yen pewu bibi in na jɔsiliw kɔfɛ min ye maa minnu yamaruyalen ka sanu baara k'an fɛ yen 631 o de sɛbɛn yamaruyalen don o la sa baara in kɔni k'a bɛɛ lajɛlen kɛra an yɛrɛ ka maliyɛnw fɛ ko ala ka a ko tɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛ an bɛ taa ɲɔnɔ falaye bɛ yɛlɛ bi sabula nin y'anw ka dugu ye falaye ɲɔnɔ lycée min bɛ yen n'o ye faso ka lycée ye kamalennin 2 n'o ye ekɔliden 2 ye k'olu kɔni ta kɛra sa u bolo tɛ bin ka wuli suɲɛni t'a la kojuguba ye sabula ɲanginiw bɛ k'o la olu tigiw bɛ ye nka nin waati laban in na ɲɔnɔ lycée bɛɛ lajɛlen da bɛnna min kan jakarija n'u b'a wele ko ngolo kɔnɛ nin kɔni da dara kɛnɛ kan o falaye jakarija n'u b'a wele ko ngolo kɔnɛ ani Burema Bamba n'u bɛ 10e année classe kɔnɔna na CG1 k'u gɛnna ka bɔ Mali kalanso bɛɛ la pewu maa si ka n'u ta Mali fansi fɛ tuguni kalanko la sabula k'u binna npogotigi kan o la sa sɛbɛn in minisiriso min bɛ kalanko kunna a y'a yira sa k'a fɔ k'u gɛnna pewu a kalanden 2 ka bɔ ɲɔnɔ kalanso la ko maa si ka n'u ta Mali fan wɛrɛ fɛ tuguni kalanko la sabula ka sababu kɛ u ka jogo ye n'an bɔr'o la an bɛ taa sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin waati in na Maître Muntaka Tall ale ka wulikajɔ min bɛ sen na maa minnu bɛ yen n'olu gɛnna ka bɔ sɔrɔdasiw ka gun kan ko san'u ka kiiri cɛ sa ko k'u bila u ka hakɛw kɔnɔna na Muntaka Tall ye bataki wɛrɛ caman tuguni falaye WhatsApp fɛ juma n'o ye avril kalo tile 17 ye Segukaw ka ba Muntaka a ko min ye sɔrɔdasi minnu gɛnnen ka bɔ sɔrɔdasiya la ko tare ko dɔ farala ko in kan ko in falaye sabula n'o y'a sɔrɔ olu avocat ye dɔw ye zen ko sɛbɛn yɛrɛ bɔra k'a yira sa k'a fɔ min ye u faw n'u baw ye u denw u furumusow u dɔgɔkɛw ko olu fana bɛ se k'u ye duma bɛɛ ni maa min ka maa bɛ yen n'o bɛ ninnu jɛla falaye i ye fa ye i ye ba ye i ye muso ye walima i cɛ de minɛnen don i denw denmuso fara dencɛ kan ka taa fara min ye musow ni fɛnw kan ani balimasiraw ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa u lajɛ nka a bɛ kuma na falaye sabula ni maa bɛ kaso la n'i bɛ taa lajɛ ala ka n'i ci ka taa ten k'a fɔ ko n'u bɛn'a la k'u sɔnna k'i ka don n'a ni datugura k'i to i bɛ far'u kan permis ta de o de don dɛ file fiyɛra 18 heures k'e to yen on s'en compte parmi eux parce que papier foyi t'e bolo min b'a jira k'a fɔ ko permis de communiquer b'i bolo Segukaw ka ba Muntaka ko min ye permis de communiquer ko ye o ko bɛna na ɲɛnabɔ cogo min na olu minnu ye sɔrɔdasdonbaw ye maa minnu bɛ yen n'olu minɛnen olu ka du mɔgɔw ani tribunal maaw n'o ye tribunal militaire ye n b'a sinsin a kan sabula ninnu ka ko bɛ tribunal militaire de bolo olu de b'o di maaw ma falaye o kɔrɔ tribunal militaire de b'a di avocat ani du ka yamaruya kɔnɔna na ne ka wuli sisan n ko parce que n terikɛ a b'a si ye n bɛ fɛ ka taa lajɛ fo n ka tɛmɛ du fɛ i y'a faamuya walima sisan dɔ ka wuli k'ale fɛ ka taa Nema lajɛ a ka mɔgɔ don n'a ma tɛmɛ avocat ni du fɛ tribunal tɛ se ka papier di a tigi tɛ se ka taa lajɛ donc ko nin sɔnɔgɔya in de kɛra Muntaka Tall ko nin bɛ se ka fɔ ko tare ko ni ala sɔnna a ma ko min ye sariya ye k'a bɛ ka taa sira fɛ adamadenw ka hakɛw la bonyani kɔnɔna na min ye a kiiriko fana labɛnw k'olu fana bɛ sen na sɔgɔmada in na an ye kibaruya min sɔrɔ ni Maître Muntaka Tall y'a caman WhatsApp ale fɛ falaye i n'a fɛ maaw san 30 u y'o ɲɛnajɛ kɛ u yɛrɛ jabala la min ye Bab Kayatu Togola ye ale n'a ka tɔndenw Kaja Togola olu kɔni ye don in ɲɛnamaya sa k'a yira sa k'a fɔ ko san 30 tɛ tile 30 ye san 30 tɛmɛnen kɔfɛ maa minnu ye tɔn in yɛrɛ tu tigɛ falaye maa 6 k'o de bɛ balo la bi jɛrɛ in kɛnɛ kan minisiri a kun denfaya taara ka d'ale ma nka kɔnɛkɛ a ma ye kɛnɛ kan a ye maa wɛrɛ bila ka taa min ye diinɛ bolofara fɛn b'an ka jamana kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen ka maa tun bɛ yen kerecɛnw tun bɛ yen min ye minisiriso maaw caman tun bɛ yen silamɛ diinɛw olu fana tun bɛ yen minisiriw fana ka cidenw caman tun bɛ kɛnɛ kan baara in minisiri min bɛ yen n'o fana bɛ muso den ani du kunna falaye o fana ye maa caman bila ka taa kɛnɛ in a ɲɛnamayali baara kɛ an yɛrɛ terimuso n'o ye a tɔgɔ yɛrɛ ye di Binu Kɔnɛ a fana nin tɛ fɔ Binu kɔ koyi Binu fana tun bɛ yen nka Famara ale de ye laseliw ta an ka jɛ k'ale ka laseliw lamɛn.
Mali alisamɛ muso tɔnw ka jɛkuluba UNAFEM ye san 30 sɔrɔ o kan ka laɲɛnamaya o siratigɛ de kɔnɔ UNAFEM jabala ye alisamɛw bisimila ka bɔ tɔn suguya bɛɛ lajɛlen kɔnɔ yaasa ka taa hakilinajigi kɛ musow jɔyɔrɔ diinɛ sankɔrɔtali la fo ka taa se u jɔyɔrɔba ma jamana yiriwali bɛn ni keleya sinsinni la ni ka kɛnɛ bonya n'a karama bɛɛ lajɛlen ta k'a di an ka jamana diinɛw ni ladalako minisiri ma Dr Mahamadu Kone. An ka ɲɛmɔgɔ minnu n'olu de ye hakili sɔrɔ ka nin tɔn in sigi sen kan u b'a hakili sɔrɔ tuma min na a y'a sɔrɔ tɔn tun man ca muso damadɔ ani Bamakɔ ani Kati olu de fara ɲɔgɔn kan ka taa assemblée générale kɛ Omnisport la ka bɛn a kan o don k'an ka tɔn dɔ sigi silamɛmusow k'u fara ɲɔgɔn kan o y'a sɔrɔ silamɛmuso bɛɛ ka kalanbulon b'i bolo donc an y'olu de fara ɲɔgɔn kan sababu jumɛn na a waati y'a sɔrɔ degun tun b'an ka jamana kɔnɔ a y'a sɔrɔ diinɛ mɔgɔw tun tɛ ka ɲɔgɔn faamuya a y'a sɔrɔ kuma caman tun bɛ fɔ karamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ anw ko UNAFEM nin tɛ anw taabolo tɛ nin ye anw silamɛmusow anw de kan ka kɛ biseli ye ka bɛɛ lajɛlen kala ɲɔgɔn na o de sen fɛ an taara se karamɔgɔ kelen ninnu bɛɛ lajɛlen ma k'an fɛla juru la u yɛrɛ ko ko musow ko a y'an faga finijɛ la o tumana an bɛ fara ɲɔgɔn kan bɛɛ nana nin cogo la o conseil wolola a kɔnɔ an yɛrɛ ye o conseil membre fondateur ye maa nana ka na an ka ko in diya an bolo an b'u bɛɛ lajɛlen fo an bɛ Ala subhanahu wa ta'ala tan ka Ala ko ɲuman dɔn masa min sɔnna ka an kanda ka sira in bɔ an ye ka tila ka muɲu an ye ka nin waati jan kɛ an n'an baw n'an balima caman tun b'a kɔnɔ a caman taɲana se da selu tɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma an bɛ Ala subhanahu wa ta'ala deli Ala mun bɛɛ dɔn n'a bɛ an dɔn an n'u jɛra ka tɔn sigi u bɔra a la ni fɛn min ye o ye Ala ka bɔli ye an bɛ Ala deli Ala ka hinɛ u la ka yafa u ma. Ni kɛnɛ in kɛra bɛn ni keleya yɔrɔba ye alisamɛ diinɛw ka bɔ tɔn bɛɛ lajɛlen kɔnɔ wajulikɛla karamɔgɔbaw Mali alisamɛw ka kuluba o conseil maaw erikotrade dugutigilakaw bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ salen kan kɛnɛ mun kan ni waliɲuman dɔ jɔnjɔn dira maa caman ma ka sanganiw ka wulikajɔw ye alisamɛya ani jamana sankɔrɔtali baaraw la. Ala ye dɔɔni fitinin de kalifa ma dɛ ma ɲaga a la mais Ala barika da i y'a bolo bɛ sini ba ni gundo b'a la n bɛ karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen wele an balakaw de ta surtout UNAFEM muso donc n bɛ profiter de fɛ ka dugawu kɛ minnu taara Ala ka hinɛ olu la minnu bɛ yɛrɛ bɛ sini kɛ la Ala ka danu halisa Ala ka n'u kɔrɔta nin ye san 30 inshallah san 100 yirikaw caman Ala ka yir'u la. An ka jamana diinɛko minisiri ka lasigiden kɛnɛ kan a ye musow jɔyɔrɔ fɔ kosɛbɛ diinɛ la ani an ka ɲɛnamaya kɔnɔ. Donc minisiri tɔgɔ la n'o ye Dr Mahamadu Kone ye ka foli lase bɛɛ ma ko k'a fɔ aw ɲɛna ko a kun ka d'a ye a yɛrɛ ka kɛ yan sɔgɔmada in na mais wagatiw ni u kɛcogo kama ani ciw caya kama a yɛrɛ sen ma se ka yan sɔrɔ sɔgɔmada in na donc a ye ne bila ka na vraiment ka na foli bila UNAFEM musow la. Amaluna k'a fɔ UNAFEM kɔnɔna la kalanbulon bɛ yen ka sifinnakaw kalan diinɛ ani adamadenya sabatili la o kalanden ninnu ka dɔntaw yɛrɛ maaw la kosɛbɛ poyiw ani bɛn ni keleya kumaw wa k'a yɛrɛ la k'a fɔ AES kuntɔgɔ dɔnkili hymne national o de kɛra ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen dayɛlɛ baaraw ka sɔrɔ ka kun cɛ ni duwawu sanumanw ye karamɔgɔbaw fɛ. AES ale ni CEDEAO olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ togokaw olu fɛ yen ɲɛbila baara min bɛna to jamanadenw bɛ se ka lafiya togokaw fɛ yen fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen k'o ɲini k'o sigi sen kan cɛncɛn fo ka jamanaw ni togo bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min o lajɛ tun bɛ sen na togokaw fɛ yen avril kalo tile 17 min ye jɛrɛ in senfɛ sa togo ni jamanaw cɛsira ɲɛnabɔ minisiri n'o ye professeur Robert Duse ale ye a jɛɲɔgɔn minnu bɛ AES kɔnɔna na n'o ye Ablaye Diop ye Bakari Yao Sangare ka taa fara min ye karamɔgɔ Jean-Marie Traoré kan n'olu ye jamanaw ni jamanaw cɛsira ɲɛnabɔ minisiriw ye AES tɔgɔ la
jɛkulu min bɛ n'o ye CEDEAO ye ale yɛrɛ ɲɛmaaba n'o o ye Aliu Ture ye ka taa fara CEDEAO ye maa sugandilen min ta sa yaasa ka se ka sɔnɔgɔya ka kuma don u ni AES ni ɲɔgɔn cɛ Laginɛkaw ka premier ministre kɔrɔ Lansana Kuyate ka se ka olu fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn hakili lajigi baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na don nataw kɔnɔna na u ka kumaw ye tali kɛ o la Togokaw ka jamana ni jamana cɛ siranabɔ ministre professeur Robert Duse a ko ko nin kɔni ye laɲini min n'o bɔra Togo yɛrɛ yɔrɔ sabula n'a ma ɲɛ ka fɔ ko jɛkulu fila in bɛɛ lajɛlen maa ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan yan maa minnu bɛ yen n'olu bɛ AES tɔgɔ la ale ni CEDEAO ka maa sugandilen n'o ye Guinekaw ka premier ministre kɔrɔ ye n'o bilalen no jɛkulu kunna jɛkulu min ka se ka baara kɛ ka taa fara min ye CEDEAO yɛrɛ ka jɛkulu ɲɛmaa kan n'o ye Aliu Ture ye ko o la sa ale ye ŋaniya siri u ka se ka ɲɔgɔn ye ɲɛbila baara la sabula Togo kan ka sɔnɔgɔyali kɛ jamana fila ninnu ni jɛkulu fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ min ye AES ministriw ye u kɔni ye Lansana Kuyate lamɛn a ka hakilinaw n'a ka fɛlaw la n'a bɛ fɛ ka baara kɛ cogo min na kuntilenna minnu bɛ a bolo olu bɛ tali kɛ fɛn minnu na sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la a y'olu fana dan tigɛ yaasa jamanadenw fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ olu bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na a ko k'a ka laɲini y'o ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko AES bɔra CEDEAO la u jɛra ka baarabaw kɛ baaraba minnu bɛ taa jamanadenw kanu na olu baaraw kana na tiɲɛ cogo min na u k'a to sa fɛn kuma ɲɔgɔnya ka sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ baara bɛ se ka kɛ cogo min na o hukumu kɔnɔna na tiɲɛ don Robert Duse segira ka tuguni nin ye laɲini min tɛ jɛrɛ ye k'a fɔ ko bɛnkan kɛlen na ko ka ko n'a banna k'a bɛ wuli ni bɛnkan dɔ ye nka a kɛkun ye ɲɛbila baara la sa sariya ko ta na sira fɛ bolodiɲɔgɔnma ko ta na sira fɛ jamana jɛkuluba fila ninnu bɛ se ka baara kɛ cogo min na ɲɔgɔn fɛ AES jamana minisiriw minnu bɛ yen jamana cɛ siranabɔ la u ko k'u ye tɔmɔta sɔrɔ min ye CEDEAO a ka maa sugandilen ka kuma kɔnɔna na n'o ye Lansana Kuyate ye nka olu ye ciden ye min ye kɛnɛ kan ye AES yɛrɛ tɔgɔ la sa Burkinakaw ka minisiri b'u ka jamana cɛ siranabɔ tɔgɔ la n'o ye karamɔgɔ Jean-Marie ye a ko kabini olu ka lajɛ fɔlɔ Bamakɔkaw fɛ yen bɛn kɛra mun ka da tɛ tugu maa ɲɛ u ni maa ti fɔ ɲɔgɔn kɔ k'a fɔ k'i nana ko ka da Kongo ko ayi olu ka da yɛlɛlen don sabula a kɛkun ye bɛn ni kelenya kuma tɛ jamanadenw n'o ye farafinna an fanfɛ bolo jamanadenw ye ani farafinna bɛɛ bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min AES ka laɲini ye o ye min ye karamɔgɔ Jean-Marie Traoré ye Burkinakaw ka jamana cɛ siranabɔ minisiri ale y'o fɔ sabula nin waati in na AES ɲɛmaaya bɛ Burkinakaw olu de bolo u y'a yira sa k'a fɔ ko ni fɛɛrɛ min sigilen filɛ sen kan n'u ye ɲɔgɔn ye ɲɛngwɛ Togokaw fɛ yen o bɛna kɛ ɲɛbila baaraw ye nka minisiriw ye layidu ta sa k'a fɔ k'olu fana ye ciden ye kɔmasegi u bɛ t'o kɛ jamana ɲɛmaa saba in ye sɛbɛn minnu bɛ yen ka se ka olu dayɛlɛ o la ani hakilina min bɛ yen bi CEDEAO ka bɔ ale yɔrɔ tigiɲɔgɔnya baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na ani bolodiɲɔgɔnma baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na jamanaw ka nafa kɔnɔna na ko ni Ala sɔnna a ma k'u b'o kɔmasegi baara kɛ jamanakuntigi ye ni min bɔra a la CEDEAO ka tɛmɛ min ye Togo fɛ ale na se ka o sɔrɔ u bolo min ye Robert Duse a ye CEDEAO maa mafalen ninnu k'u fo k'u waleɲuman dɔn min ye AES taw fana k'u fo k'u waleɲuman dɔn sabula ni kun ma bila labɛnw kɔnɔna na nka a ka ɲi n'a ma ɲɛ k'u ye ɲɔgɔn ye u ka kumaw ta ɲɔgɔn da ni tile fɔlɔ na fɔlɔ yanni ɲɛbila baaraw olu ka sɔrɔ an bɛ segin ka na so ka bɔ Togokaw fɛ yen pewu an bɛ jigin Palais de la Culture kɔnɔna na min ye Seydou Mariko n'a bɛ wele Seydou She ko ale bɛna na concert belebeleba de sigi sen kan Badilabugu danganda la mɛ kalo tile fila yan'o cɛ sa Sibirido Lazara waati a ye kunnafonidilaw fara ɲɔgɔn kan ka kibaruya di u ma baara min nana kɛ cogo di ɲɛgɛnjɛ in n'o ye ɲɛnajɛba min kan ka sigi sen kan donzara fila o de b'a la fala ye ni maa min bɛ yen ko 600 b'i bolo i bɛ se ka t'i ka 600 sigiyɔrɔ ta min fana bɛ yen ni 2000 b'i bolo i bɛ se ka t'i ka 2000 sigiyɔrɔ ta nka zen ta Seydou She ti taa kasɛti k'a la maa k'a lajɛ dɛ a yɛrɛ de n'a ka fɔlikɛlaw bɛna bila fila ni dɛbɛ la a ye min sɔrɔ k'a fɔ concert ko in na Keba Jalo ye an ka jɛ ka o lamɛn. N kanubagaw ye n ye n ka famille ye n ye n jɛɲɔgɔnw ye et je suis très content ce soir ça nous a permis vraiment min m'an kɔnɔ sincèrement an k'a fɔ mɔgɔw ye mɔgɔ minnu fɛnɛ y'a lamɛn ni tulo fila ye a diyara an ye kosɛbɛ nous sommes très contents et an bɛ bɛɛ lajɛlen wele nin conférence ala nin bɛɛ kɛ kun ye nin mobilisation in bɛɛ kɛ kun ye ko kelen dɔrɔn de kama ye le 2 concerts donc an bɛ bɛɛ lajɛlen invité bɛɛ lajɛlen ka bɔ kosɛbɛ ka na soutenir an ka ko la donc voilà et puis déjà il faut que bɛɛ lajɛlen ka faamu fɛnɛ concert bɛ daminɛ joona parce que an ka fan plupart denmisɛnninw de don donc concert bɛ daminɛ joona faut pas que an ka retard ta so fana an ka chaudement kɛ joona an ka don so joona bon n'an y'o fɔ est-ce que o tɛna fɔ k'an bɛ nkalontigɛ la mais u b'a dɔn non mais une chose est sûre déjà
n'a fɔra le concert c'est 100% live a bɛɛ b'a kɔnɔ c'est pas comme si an bɛ ka taa an jɔ dɔrɔn an ka son bɛ ka jouer pɔnpɔn non o tɛ on a vraiment pris le temps an ye temps d'an yɛrɛ ma vraiment ka préparer an ye temps di an yɛrɛ ma vraiment ka ko sɛbɛlama préparer pour des personnes très importantes parce que an ka vie artiste ka vie kɔnɔ fan ne kɔni y'a bɛɛ ye quoi fan ne y'a bɛɛ donc une chose est sûre ils seront pas déçus n'u tagara n'u ye min ye les trois mots kuma kɛ bɛɛ moi je peux dire que nous c'est la jeunesse quoi c'est la jeunesse an m'an faw fo an m'an baw fo kosɛbɛ pourquoi parce que hali sa ils sont impliqués parce que ni denmisɛnninw m'i nɔfɛ jagosa parents bɛ k'i nɔfɛ parce que a mana kɛ cogo o cogo an t'an yɛrɛ ma quoi an b'olu de bolo hali bi donc ne bolo n bɛ foli belebeleba lase parents fɛnɛ ma kosɛbɛ donc voilà cɛ muso denmisɛn fara mɔgɔkɔrɔba kan bɛɛ lajɛlen ka bɔ le 2 mai an ka taga show duman kɛ an ka taga concert duman kɛ a kɛ kun ye aw de an bɛ dɔnkili duman da an kɛriw bɛ ji ta dɔw kɛriw bɛ ji bila a bɛ ja sama kɔla cina ne ka jarabi jinɛri jiginna n tɛ ɲɛ fɔ n ka kuma i kanu mɛ ne ɲinɛ la ni zuta dunu jinɛlu tɛ fura fosi tɛ nin na donc le 2 y'a ye bɔ an bɛ taa tɔ da to seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna na maa 12 ɲɔgɔnko olu bɛna taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la minisiri bɛ seko ni dɔnko hukumu kɔnɔ min ye baarakɛlaw ka lafasa jɛkulu tɔn ye n'o ɲɛmaya bɛ Mali bolo ale y'a yira sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ ka sigi sa maa minnu bɛna taatɔ filɛ nin u ka se ka lakodɔn baara ko ta nasira fɛ u ye wale baara minnu kɛ dɔw ta ye san 40 dɔw ta ye san 20 ye bɛɛ lajɛlen ni se don o la sa minisiri yɛrɛ sɔnna ka na kɛnɛ in kan ka jɔnjɔnw di yaasa maa kofɔlen ninnu yan'u ka taa pewu u k'a dɔn k'a fɔ ko faso hakili bɛ u la kɛnɛ in kan Famara Berete ale tun bɛ yen. maa bi fo yɛrɛ ye ci kɛcogo ɲuman na o de hakilina kɔnɔ seko ni dɔnko minisiri so ka tɛmɛ u ka lapasali jɛkulu sɛnika fɛ u ye bonyamasegi kɛnɛ labɛn ka ɲɛsin baarakɛlaw ma minnu bɛna taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la maa 10 minnu ye baara kɛ seko ni dɔnko minisiri so bolofaraw kɔnɔ ka bɔ Mali fan caman fɛ u nisɔndiyalen ni u sewalen de tun bɛ kɛnɛ in kan bawo galabu foni jɔnjɔn donbolo folikanw ni waleɲumandɔ kumaw caman de fɔra u ma minisiri a n'a ka cɛkɛlaw bɛɛ lajɛlen fɛ ka sanga ni u ye cɛsiri ni wulikajɔ mun kɛ Mali seko ni dɔnko ye nisɔndiya dan don barisa nin don in bɛɛ bɛ Ala deli i ka nin don in ye minisiri yɛrɛ bɔra a ye ko kura kɛ n'o tɛ nin ye laada ye a ye ko kura kɛ fɔlɔ la wari min kun bɛ d'an ma a y'a dɔ fara o kan kosɛbɛ 200%. n tɛna n'a da fɔ mɛ a kɛ 200% ye y'a dɔn kɔni o ye koba ye anw bolo attestation minnu dilen filɛ attestation de reconnaissance retraité si ma deli k'o ye yan fɔlɔ donc o fana ye ko kura ye n tun y'a fɔ n ka kuma na a ye bonya bila ka taa di anw ma sunkalo la o fana ye ko kura ye ayiwa an kɔni an bɛ foli bila maamu la an bɛ foli bila a la Ala ka baara jidi kɛnɛ nka bon an kɔni sɛwalen don an sɛwalen don kɛnɛ kan kosɛbɛ parce que fɛn dɔ kɛra an bɛ san 30 kɔ bɔ service la yan an m'o ye mais a kɛra an donc i y'a dɔn sefa kɔni tɛ tɛmɛ o kɔni kan vraiment bi kɔni an ye sɛgɛn o sɛgɛn kɛ an ka baara kɔnɔna la nin 40 in kɔnɔna la a bɛ a dusuma dara an na parce que n'i ye ko kɛ n'a dɔnna i ye o de ka di i ye an ka jamana seko ni dɔnko minisiri Mamu Dafe kɛlen ka kɔrɔfɔta kɛnɛ in kan a ye sɛndikaw ka nin hakilina in fo n'o bɛ waleɲumandɔn ko fɔ ka sɔrɔ ka seereyalikan girimanw fɔ ni maakɔrɔ ninnu ye wulikajɔ ni baara mun kɛ kabi gale fɔ ka se bi ma minisiriso ye ɲɛtaa baaraw kama n'i y'a ye anw sera ka nin baara caman kɛ an nana sɔrɔ dɔw y'an bolo don ka ɲa baara ɲuman caman kɛra département in na an yɛrɛ an ka hakilina belebeleba kɛra mun ye an ko Mali la mɔgɔw ko ɲuman tɛ dɔn kosɛbɛ a bɛ na ni fɛn ye parce que mɔgɔ mana kɛ cogo cogo service mana kɛ cogo cogo u bɛ sigi ɲɔgɔn kan ka taa de ni dɔ ma dilan dɔ tɛ se ka da o kan fiyewu donc a ka kan an nana minnu sɔrɔ ɲɛ aw minnu fɔlɔla yan an k'aw fo k'a yira aw la k'a fɔ retraite wajibi don mais de don ni Ala y'a si ma Ala t'a di bɛɛ ma caman b'a daminɛ o t'a dabila bon Ala y'a kɛ sisan jamanaw ɲɛmɔgɔw yɛrɛ nɔgɔya caman don a la sara kun bɛ mɛn kalo 3 o bɔra a la
bon ne kɔni hakili la n bɛ se ka min fɔ bi n jɛɲɔgɔn bɛɛ tɔgɔ la c'est que an bɛɛ kɛra kulu kelen département in kɔnɔ donc an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ni koko bɛ yen aw kɔni taara retraite la mais aw k'a dɔn k'a fɔ y'a y'aw ka duba de ye. an ma wɛrɛ la k'a fɔ kɛnɛ nisɔndiya bonyana kosɛbɛ maakɔrɔw ma baw gale musaka min tun bɛ di 100 sara la seko ni dɔnko minisiri ye 200 ɲɔngo fara o kan 200% o kɛra ko kura ni koba ye nin kɛnɛ kan wa an ma lɔrɔna k'a fɔ maakɔrɔba tan ninnu na maa kelen b'a la mun tayannen don kɛnɛ in kan taasibila ani dɔgɔdon caman kɛra ka ɲɛsin a ma jɔnjɔn ni donbolo dili ensemble matali ka fɔlikan dumaw ka fara jara sanogo buguɲeri ka kan filili olu kɛra ka dɔ fara kɛnɛ in wasa n'a nisɔndiya kan kosɛbɛ. an bɛ kɔkan kibaruyaw daminɛ ni an yɛrɛ fɛ yan ye CSDM ni ale ye conseil supérieur de la diaspora malienne ye ale ka kɔngɛrɛba o labɛnw bɛ sen nata tile 16 a bɛ kɛ mémorial la tile 1 don jamana 47 olu de kan ka na min ye tɔn yɛrɛ ɲɛmaa ye n'o ye Bayidi Dramé n'ale yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛnnen don Faransi ma ni waati in na sa ale y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ sa ka taa munumunu salo kɛ farafina camancɛ fanfɛlaw la yaasa maliden minnu bɛ yen kɔngɛrɛ in baara bɛna sigi sen kan cogo min na ka ɲɛfɔli kɛ olu ye o la Senegalikaw fɛ yen Basiru Jomayi Jakari Faye sɔnna ka denfaya ta denfaya min bɛ yen n'o o ye Ablaye Wade ale ka san 100 sɔrɔli ye min ye Senegali jamanakuntigi ye o hukumu kɔnɔna na sa parti min bɛ yen n'o ye PDS ye n'o ye Wade ka parti maaw ye olu minnu bɛ ka don in labɛn sa n'o o ye mai kalo nata in tile 29 ye ko ni ala sɔnna ma président ko a yɛrɛ na ye kɛnɛ kan min ye ko labɛnni ye fana a bɛna taa o fana kɛnɛ kan sabula min ye Ablaye Wade ye maa dennin tɛ Senegalikaw fɛ yen politiki ko ta nasira fɛ wa jamanakuntigiya a y'o fana kɛ san 10 o kɔnɔna na Saheli jamanaw olu bɛ lajɛla u ni Togo yaasa ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ u ni Togo bɛ se ka baara kɛ cogo min na hakilina ɲɛnamaw la lakana ko ta nasira fɛ baara in ale kɔni kɛra sababu ye sa maa caman ye kɛnɛ in kɔnɔna sɔrɔ jamana min bɛ maa min bɛ n'o ye Robert Doucet professeur Robert Doucet Togo ka ministre b'u ka jamana tɛ sira ɲɛnabɔ kunna a y'a yira sa k'a fɔ ko Togo kɔni bɛna jɔyɔrɔba ta kosɛbɛ AES ale ni CEDEAO olu ka kumaw la Niger jamana ministre b'u ka jamana sira ɲɛnabɔ ko kunna n'o ye Bakari Yao Sangare ale y'a yira Lomekaw fɛ sa k'a fɔ ko min ye Kemi Seba ka passeport ye ko o y'olu ta ye n'o ye nin waati na n'o ye Niger jamana ka passeport ye a minɛlen ni sisan cɛ sa a y'a yira sa k'a fɔ ko wulikajɔw bɛ sen na sabula ko min ye Afrique du Sud kaw ye olu tun ye labɛn kɛ sa k'u b'a bila ka taa Beninkaw olu fɛ yen République démocratique du Congo bamanciwale kɛbaa minnu bɛ yen sa ko olu yɛrɛ sɔnna nin waati in na maa minnu bɛ yen n'olu bɛ hinɛ ni dɛmɛ ta ka ɲɛsin jamanadenw ma sa k'olu bɛ se ka tɛmɛ cogo min na jɛkulu fila bɛɛ gouvernement ale ni bamanci jɛkulu bɛɛ lajɛlen ko sa k'u na olu mɔgɔw to ka se k'u ka baara kɛ nin waati in na u bɛ sigi ka fɔ la Suissekaw fɛ yen fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min na sa u ka nin lajɛ 9nan in senfɛ marifakaw bɛ se ka da cogo min maa minnu bɛ yen n'olu minɛnen don sa u ka se ka olu bila o la sa a yirala k'a fɔ ko min ye maa 477 kasodenw na olu kan ka bila 331 o bɛ bamanciwale kɛbaaw olu bolo min ye 166 ye o bɛ gouvernement maaw olu bolo Faranskaw fɛ yen min ye bɔlɔlɔ sira fɛ a bɛ fɔ ma ko X ni Twitter kɔrɔ y'o ye o ɲɛmaa k'ale welelen don kiiri la kabini san 2025 maa kofɔlen kɔni a yirala sa k'a fɔ ko maa den tɛ sabula Trump ka cɛ in don a Elon Musk k'a welelen don kiiri la nka kiiri u bɛ taa lamɛn de ka sababuya kɛ bi ko min ye ko damandan de bɛ ka kɛ a ka bɔlɔlɔ sira in fɛ ka kɛ ni Faranskaw olu ka labaarali ye Libankaw olu fɛ yen Faransi wolomasiri taba kelen fatura 3 o jogina sibiri tɛmɛnen bingali senfɛ sa bingali min n'u y'a yira sa k'a fɔ ko o kɔni ye casque bleu olu ka fanfɛla ye Emmanuel Macron min ye kibaruya in di a ko ale tɛ se ka na don min na fiyewu ko Hezbollah maaw ko olu bolona don Iran ale ni États-Unis ka kɛlɛ la sa ministre min bɛ yen n'o bɛ jamana ni jamana tɛ sira ɲɛnabɔ kunna Irankaw fɛ yen a ko k'olu kɔni ka daw yɛlɛlen don min ye baara mun bɛ senna nin waati na sa o fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen olu y'olu fana fɔ k'a yira sa ko détroit d'Ormuz kɔni o ko bɛ olu bolo bi a b'u bolo sini wa min ye détroit d'Ormuz ye a jɔyɔrɔ ka bon nin waati in na marifakan min dalen don n'o tora senna détroit in dayɛlɛlen bɛ to nka ni mankan wulila olu b'a datugu
ira y'a yira sibiri don sa k'a yira sa k'a fɔ ko min ye détour d'Ormuz kɔni ye sa laɲini n'a baaraw bɛɛ lajɛlen olu bɛ k'o lakɔlɔsili baaraw kɛ nka américains kɛlen don ka kangada minnu sa olu yɔrɔ minnu bɛ yen sa u sago tɛ olu la nka n'olu ma dayɛlɛ fana a ka gɛlɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka taji sɔrɔ halisa kɛlɛ ko in hukumu kɔnɔna na Trump y'a yira kunungo ko a ka maaw bɛna taa sigi ka fɔ kɛnɛ ka Pakistankaw fɛ yen n'o ye Pakistan faaba ye Islamabad ko ni Ala sɔnna a ma ko ni bɛnkan ma sɔrɔ ko kɛlɛ bilara yɔrɔ min k'a b'a daminɛ ko ka gosili daminɛ ko kura tuguni ni bɛnkan ma sɔrɔ nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruyaw la kibaruya mun dira ma Falaye Keyita Ana Jara ani ne yɛrɛ fɛ an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka tile hɛrɛ caya Ala ka sababu ɲuman k'an ye dɔgɔkun min daminɛtɔ filɛ nin ye Ala k'a kɛ dɔgɔkun basigilen dɔgɔkun lafiyalen an ka jamana ani jamana tɔw bɛɛ lajɛlen ma ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn a k'an bɛn waati wɛrɛ. C'est officiel. Bamako, on arrive. Si tu fais attention, moi je vais te gifler.